Wallahi aka kuma cine da amma fe mal don. Men ni woki be kuma da wafiya ki. Funny amma tolo ai imam me amma hala ma tolo ai shawabi. Slow. Assalamu alaikum. Cheko assalamu alaikum ji malam ne. Walaikum salam ne so sai tare. On ni na ni soro seli ji kununa. Iworo. Wala ke black wala sigara ji mo ba bi ni fende. Baby excuse ko, bi excuse. Daji tiguan. Bi excuse ko. Como Tarasula. Como Bashi be. Abi ni fani bashi de shi. Mun bashi be. E clear flight ga sine shi. Akara ni. Daji. Korale inni bita mi sila nyo. Daji. Na bolo ko bore la ne. Ama boliya. Dan jama de boro so yema ne gia. Ata na fiya de la le fi. Muna su Ne ba mai sile wili, ni bla ta controller. Konyo ke de ku. Iyo konyo musiki ke. Konyo musiki to makinya na kibina konyo ko circoncise nyo kanata. Kanga synchronisation da bla kula. Ni na do sai jo ne gan sita nan kla. Wala sele sira. Joko ma wala ga sele. De be muso flana en furu baba. Sele interdire no. Ni am muso flana ko kuma ibo de bla ka bida. Ni fa ngina ma ki bo de bla bida. Bai ya tela tan jugi. Be ngem ko jugi. Ni muso flana ko ne digide le wi sadi. Ne excuse de manif. Ma do be aga to ko ni to aga tinto. Amano ko ne. Nabi ma iti do furu nabi ma. Kilani mu yara ko me bolo obulla. Mataro na shara wal mataro tungala mataro. Ita sura da mayar da binane. Ita fa safurle. Kuma ti dala kuma ne ya. Ita fa safurle. E nyoko musogara. Deux femmes. La blanche et 4 enfants. Loko, avec sebe tenga ke muso plana le bebola. Ni pani baji inya tala na sebe wolo tinyo nya shirelo. A sebe ne yirage. Akelen. Ne bolo ke nana ne ga du kono la famali la. Ko ro la digiri na. Ye ne ni jelba gen. Ka wulu fiana kan digi ba fe ko ali wulu. Ibe wulu gen faragulu eta ke tanto. Ne bolo na ya fadile ne ta be na kele la. Ya fadile ko tew. Ni na ni ga kumle yanga sore bla. Ani ya fadile ni nya sele. Mali fama be jonte ne be siran joy na boranga alala monsieur commissaire jude mega tafe ne be siran joy na boranga alala mi una na nyini takele ya kada kanga chale ube kawala mi una na nyini takele donc en boto misiri la maro be bora gere to misiri ko dum me ga jamu sel bli fini ba on ka tafola antara ay misiri kasi la antara so wa bisaba da aji continue garengo kale dakle to bulu kale tara chila même musique kasi war ma kono kere ata o ma misiri wala da bara misiri ka bla misiri bla fere what am misiri kono ge otba misiri de wata bara kenya ka ta bara ma atledo misiri son nare misiri sambla mangata otuna joa ne de binajo aya tunima ni fɛn ta misiri ye wari su e b'a fɔ k'i bɛ fɛrɛ kɔ k'i b'o di mo ni fɛn kɛ misiri la ana tiyola mo ko foyi ti misiri kɛ sula i ma ko foyi t'a la ne wari b'i bolo bi a b'i bolo sini mais wa bɛ wari na bɔ ne ha wai i bɛ wari na bɔ musokun danba tɛ ne bagan musokun danba i bɛ wari na bɔ ha bagari i bɛ wari na bɔ ne wallahi i yɛrɛ an ka alimami yɛrɛ b'a la bagari ni min ka kuli bi se ma bagari misiri non ne ma sunu la ne ka misiri sɔngɔ kuma o tini a kara min ye bugɔ ni tɛ n ka sun tigɛ k'a fɔ n tɛ mugɔ i balani tɛ ka mɔgɔ bugɔ la an taara i ka gardien an folokoto da la n bugɔ dɔ n ka sun tigɛ wallahi bilahi ne ye bugɔ min ka sun tigɛ Why, les gars, ciao Jody. Ça va? Jody. Enfin, ma kangarde ne mo na ya to na wula fa de bela. Ne mi apeji na makala wi. O chare ako cha ko ti sawala de. Why ti to di chagara fama de. Why chagara fama. Na fae kama dungola kateshi eti ge Faucaso, Yeshianti, Faucaso. I'm a Fauca Madonna, Katoshianti, Faucaso. Near Mrs. Kato, we have blown from your you worry na boy. You don't worry na boy. Worry, you worry na boy. Jaga, we should have. Oh, we do.
bilo si sa te fa. Assalamu alaikum. Salam. Iti am di batari. Atiya min sa ni mai. Atiya min sa. Ibu mo kira silama ka ibi. Lati atiya min na o giga atiya min silama ba atiya min. Avion. Abo e kan je e ma sina la mara. Ni fene parla te mi rebe tango re yugu re ga poka bi. Muso flatiki paraga tayi. Iyo yemi. Somogodu. Tarase. Pod bashite. Bashite. Abaga. Ba. Aba. Ba. E kan ni che amamara de. Ne ben tega dama wa pangane tega muna. Okay. Awai. Te puna muna kula de. Awai. Ini puna chala kibli tala senima. Chadoko ini. Ya chala do de. Kamu boleh deh. Cedo ini. Jadi. Album banyak cik. Ini belakang ini jangan melihat aku ibarat. Ini jangan melihat aku ibarat. Nah, naik siap. Almami, noko, ne kana fikia ke. Ne ka domo besi. Kenapa almami nafiki? Kenapa almami nafiki? Ladi, Ladi, ça va le faire. Ladi. La main pour moi. Donc, la chance, les miens, non. Un gain à beau ghetto douane, un peu de mardeau, place. Tu vas où il refait là? Changer les tout, commander mon chien, c'est d'un mon. Allemand, bête, du bon bête, du taureau, donc, c'est un taureau, action. Voilà, nere kuna au yininga hakuna chukua ya haku ama information faut tabula là mais trimere en blatra bula mon pour moi bon pour que ko rega sigi senga ngache chale mo education di mo ngache am se ga wuli ga ko gan kun fe no sai mon pour moi de duxe to roba ni ayi ba do j'espère trop il faut que boulot c'est là pour non voilà donc les mokobe ça dire ka information ya ka wala koso tu clique ça ne ma fi ne wa ni tu as tout jouer dama che donc c'est wa que c'est ce qu'on va dire le morgo dit ton ne ben non che te manu koi mais bien ma solution sera pour la fois wallahi ma solution faut non ne moko kuti la na gara tukutu ouais mais mina plan kiri ga donc moi quoi c'est ça ouais ouais Joto so bi yoro jume ab gerana dia te baro ne mo wala sans ab gerana boy na soro ko fa karo no sans mo bare bon la plan do bi mo do choro ba plan na to gol ali bo ma gere boy na soro amo belge na bo ko ayir man foro wa kana soro wa trime tonga te kan yi soro kare gunna ko plan meti e te chorba no nya amo ere de kuma na tanto amasika chorba nga kunya soro gengu armu nabo ano ami soro sans faut pas poter ko plan man trime ni ba che kan soro ko fe kare la to information wa jare Wuli yitri ne. Everything you see galam. Lo me la teiga. Como hobby. Or basila. An yes gala yotuwa dimson lo ni sare kono. E John Dino. Boni Julia Dino. Allahu akbar. A'udhu billahi minash shaitanir. Ifa vya mwasme tuko mibado. Petit chema miligo iti duzota ika sabali. Jwemin draguni. Secret mi na ko fita duma be tanga mi yara mbolo duya folo kuma be dunda mu yara mbolo kala mane ba yi tanga bla ita do mami denu be mu pena lo na pa ko tala na ma do biga aramade ala atla na pa ko fara la ere be gulo mi ibe to tanga bla la kare ko addo won te na dim sunu bulu buga secret su na wo do ire do na aga to ga black ibi la ja to no
Laji ni bɛɛ nɔ de ne commencé yan nɔ ni mun tɛ se yan laji wala ni bɛɛ ka taa mita ayi ni bɛɛ nɔ de ni bɛɛ ka taa mita ne ayisa ne kuma na yan nɔ est ce que nin bɛ na ni y'a mankan nin bɛ na ni nana e de ma kiliya e ka taa ne na taa n ka wala taga ni ba ni ba je mita disi fɛbili ayi ala k'i bugu ci ne mɔgɔ foyi sa cɛ i b'a kalama ko cɛkɔrɔba in tɔgɔ walayi ne bɛ cɛkɔrɔba in dɔn non il faut que n ka commissaire wele pour que an ka nin ko régler joona quoi allo commissaire cɛ o de fana tɛ ka appel ta cɛ a ka ɲi ne bɛ boli ka s'a fɛ yen quoi n bɛ boli ka s'a fɛ yen c'est bon n bɛ boli ka taa ala kana se ni ɲuman foyi tɛ s'i ma n'a jugu di wala ni den t'a s'i ma n t'a fo muso filanan kana fo muso t'i bolo i b'i da dɔn maa ka muso ko kuma la i bɛ taa bila ni sira fɛ i yɛrɛ b'a fɔ ko gardien bila a b'i kili ci bila ye